An ye businessman de business awɔ to min bon an bɛ yɛlɛ ka du terrain feere du so jɔlen feere mɔgɔw ma wa sɔngɔ damatɛmɛdiya la 5000 fana mobili b'a kɔnɔ muso b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ quoi i ko di 5000 so feere muso b'a kɔnɔ mobili b'a kɔnɔ ka gardien b'a kɔnɔ baarakɛlaw b'a kɔnɔ 5000 awɔ ne ma dɔn e ma bon abuka mure ko pa baro ga po bon abuka mure ko pa baro ga po wa nga cɛ e t'a ɲɛ sɔrɔ la han kana nin fɔ e ye muso sɔrɔ i ta kɔnɔ ni ne kun tun bɛ dɔ fara i ka wari kan o ne yɛrɛ ni dɔ jɔ bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ a ba ne do ka yɔrɔ san quoi a ka ɲi a ba me ka san n bɛ taa di mɔgɔ wɛrɛ ma patron a ka ɲi ne ba san o 5000 muso ba k'i kɔnɔ k'ale muso sɔrɔ a ta kɔnɔ awɔ ale muso ba san e kana kɔnɔ ba san an mun kɛ sisan mais i ka ma papier fɛn ka d'i ma papier ne yɛrɛ bigi bila min sɔrɔ patron kila ko ni waduru ko soni ni ngata kanda afika che akani wole bilen de ai no na mbia afa kani wole bilen ko ma sande ito ndoko e kara ngono mi to sebe asebe jona sebe kara ba sinya d'accord ko ate wala sinya nya ima fa nya wala ba sinya wala ne ba sinya namara abna fa namara to la wala namara to ya ko kele ko wala abasi te suñ abi karafika yɔrɔ la karafika misiri yɔrɔ o yɔrɔ yɛrɛ do soɲumanba min bɛ yen dɛ soɲumanba min bɛ yen yen de do o ye ka yɔrɔ di o b'o yɔrɔ de feere a banna o ye ka ba malikura ko do patron 5000 est ce que an b'a ko bila n t'a di ma ɲa yɛrɛ a di yan dɛ an b'a di ma wala i b'a di yan ma ne ka yala ko bila ka suma ko tiri ka jugu wala sɔni cɛ ka taa k'an to an tɛ gɛrɛ i k'a di a kɛrɛfɛ an ka gɛrɛ sɔn wala sisan i bɛ taa lajɛ taa joona sisan ne nin ye n datɔ yɛrɛ 5000 ko in a tɛ taa ka du koyi i bɛ taa lajɛ karafika misiri yɔrɔ so ɲɛnamaba min ɲɛnama de baasi tɛ baarakɛla b'a kɔnɔ mobili b'a kɔnɔ a jɔlen do 5000 dɔrɔn awɔ taa lajɛ i y'a faamu a bɛ nisɔndiyara. Bon, hey, trop c'est trop quoi. Mais on a petit ni flani nous tout le monde. Aïe, on a chila c'est maman là le pétrolier, ani baroni gamima. Ko grâce à kadi wale be kunini, tout le monde là. Va dem sonu do quoi. Ah oui, comme microphone. Kasoro, kente. Kwa kilibila, kasoro ta dobe exister. Côté Paris, ne do style nege bela. E akili bele na ne do nyajila, e to go famia. Kana wole ga shola. Ni jetala ko anga fencing ma o sera kelela patron a bɛ cogo di e de ta yɔrɔ ya bon an ye businessman de business o fɛnɛ don k'an bɛ yala ka du terrain so jɔlen k'a feere mɔgɔw so jɔlen bannen ka feere mobili b'a kɔnɔ muso b'a kɔnɔ baarakɛlaw b'a kɔnɔ n'a sɔrɔ i bɛ taa feere 5000 dɔrɔn 5000 mobili baarakɛla b'a kɔnɔ moto ni fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ de bɛ 5000 dɔrɔn bon abuka mure ko pa baro ga po bon abuka mure ko pa baro ga po ouais nga ça va est-ce que ne keme ke donta non oh ouais je so di so fere mu mata ha veuti ka laban bore ta kono kero no do fere ta warika wa duru doron sola ta e fem bestura kono muso ba kono e fe barakelo ba kono mobulu ba kono veuti ba atiga masa comme do yɛrɛ bannen do a kaɲi ne yɛrɛ ta ne ma ban masa do bannen do ka atiga ok mi tila k'a fɛn a b'a fɛ a bɛna fɔ a sɔnna nin waati la atiga masa wa duru akai o ti kura
Ngaje ama we Basa. Au masa. Ba ko ba san. Wale masa. Okay, boss ngono. Biga pen di ma papier. Awo. Ni du papier bo ba di. Awo article. Waduru. Kale ga du joli soro waduru. Ni papier bo ka di ma c'est ça. Article. Ito abas. Abasi. Ami to ko do ya no. Abasi. Jam kotala. Papi ko ni. Ai bo ni kai no jam kotala. Papi kan. Akan no. Mina siende de. Awar kana. E ka ni sia wani sa wala. Nera ba sia ula nogo tula. Nogo tala. Wala. Oh, ayoro ko. Wala sa yoro en fleni. Kada figa yoro la. Nyebala yoro. Kada figa yoro do. Blazer ni kerefe. Wala, ni tara do sunyo bombi. Asebene be nyebala. Wala. Nyebala makala sanga nyebala. Oh, nyebala. Oh, ese war ko anda jaten. War ko jaten mine de. Fin diri makaba. On abla sabla, wari bla. Wala. Oh, sisa ni ko ndi black tango. Sala. Ita yoro ina je bibi ti ko mbinna. Sala jura ne ton ko kata. Oh, ta. Nikla ji sorai. Affaire. Ala ka barka do affaire la. Laga to so jole te o. So jole de bi soro waduru a jole feme ba ko no muso ba ko ndi laga to ata joni mi son o ma. Wa tan soro le fle ni. O se mena affaire ke che. Kap sa batara mo. Ni ne ge nyere ni ga woni ora na jona. Fadanga tona dumbuya ke tulufendi awa dumbuya te tulufendi Nadanga tona dumbuya ke tulufendi awa dumbuya te tulufendi Fakoli masilani kele masa mamare Fakoli longo idele fe Fadanga tona dumbuya ke tulufendi nela dumbuya te tulufendi Kada figa misiri kele. Kuda yende do. Nyiti. Akono ko mo bu ba ko mo. Yende do. Me alen ku so ni muso. Dere nyeti muso la. Me ko mulu fana mulu fle fe. Me nunu fana mulu. Barakala ça va? Barakala wa. E muna. Nena me du ngadu ko de la ne ngadu nera nyeti musula ne ti baragala ne ti fola o ma gara to ko di ijota e da ejime one du le san chebulo san du e ka du o fanye me e ka pa bien leta e ka du fanye me nga pa bien blague e bo leto e ka du fanye me nyane ne ka du nya ne nga du sa chebulo waduru di bulangala de ay aleje ni yoro jime ani yoro me ni le nyane doge amini bele ga yoro le eske ndi misiri la jida misiri misiri ngache amini ga ne bena ego ne ka butiki bena uniforme muso ka uniforme ko sine alamse o warde dirane ma ko ne ka fini ka ka butiki bena o warde ta ko dama ne ka butiki bena dongo de muso ne ka ne tara ka butiki ta bi o waduru de kan ta sane wara ke waduru ne o ta ko di chema kan jigi da muso warwari ijosa jo ni ma se kasima nyeji changa nyeji ke jo ne afere mata gu ku suli de ba tigi sila kursi fima do bala ma vesi bala o yere de do an pavla bala ver noir ba nyana ne o den basale ndo de da o yere de luke fu vesi uga gulogi fima bosi gulogi vesi kamne che ne baro che fa bon kamne che ne baro che chama aku pabin be ta la pabin be mali malukura ni mali ni o mali ka jo ko asimi ga fergen ko est ce que mali be jo na binyo ngaje ni angani nyini ngoni ameni ni timo were ko ni be ga bane ni pama tike dani ngadi ni
Fanga dege An dani. ka FBI Wa ni. ni. An ka fɔ FBI mɔgɔw bɛ yen. Très bien. FBI mɔgɔw. FBI. Eh ala fɔ An ka taa se mais an fana ka recherche kɛ mais FBI. Papier le ko muso ni fɛnw b'a kɔnɔ 5000. Depuis a ko 5000. Depuis a ko 5000. Mun ne sigara Mun ne sigara mais mais. de kɛ ne ɲɛ. Nka dudu wuli sɔn. O ko k'ale ka du ko musow. Ko baarakɛlaw k'olu bɛ yɔrɔ in na. Ka da fi ka misiri n'u y'a minɛ u t'an fa. Ni kɔni Misiri. ni kɔni baara de y'anw bolo yan. An ka taa nin. Ni FBI. An ka taa. An ka taa an ka